Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko o di aw bɛɛ lajɛlen ma sa aw fɛn fɛn sɔgɔlen nɔ an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka kanu na ka ɲɛsin anw ma an ma an dɛmɛbagaw fo an kɔkɔrɔdonbagaw ɲɛmaayaso yɛrɛ sa ni o ye Mali kunnafoni ɲɛmaayaso ye an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na an ka techniciens an ka caméramans an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ nin ye jɛmukan sigilen ni o ye politique kɛnɛ sa politique kɛnɛ ka wele bila maa lafaamuyalenw ma maa minnu ni u hakilila juru carilen no jamana kɔnɔna la fo ka taa se maaw ma sa maa minnu ni u bɛ jamana kow dɔn ka se k'olu wele ka na ka kuma d'u ma ka kumada d'u ma yaasa ko minnu bɛ jamana kunkankow la u bɛ se k'olu fɛsɛfɛsɛ cogo min na faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na sabula maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila bamananw ko ten tɔ ko hakili o de bɛ kɔlɔn sennen k'a ta ka bɔ tile la k'a bila suma la o de la sa an bɛ maa hakili juru carilenw wele sanga ni wagati an ka plateau kan yaasa ka se ka jamana kunkanko ka tɛntɛn ka mugu kɛ maaw tigɛ o la sa an ye wele bila an ka maaba dɔ ma bi n'o ye Mohamed Bill Tarawele ale ye yɛrɛwolo coordinateur ye sa commune 2 la n'o ye sigida filanan ye bi an n'a bɛna masala jamana kunkankow kan fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ni nanzaraw ko a ma ko actualité an n'a bɛna o masala o kan bi wulada in na Mohamed Bill Tarawele i ni wula. An b'a ni wula Sidibe. Folikan jumɛn b'i bolo ka di lamɛnbagaw ma nin wagati in na? D'abord ka Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an ye. Ɲɛmaa la bɛɛ lajɛlen. Aw ka wulikajɔ la jamana ka kunnafoni lakika ɲini ka di jamana kɔnɔdenw ma. Kosɛbɛ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Fɛn fɛn ka wulikajɔ ye pour que ka se ka jamana kumabɔli sabati cogo min na. Ka bɛɛ fo. Kosɛbɛ. Balimakɛ mankan don Mohamed Bilali Tarawele caman bɛ wele ko camarade Bill. Ne mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts ne y'a coordinateur commune 2 la en même temps n y'a membre du comité de pilotage mɔgɔ dɔ fɛnɛ ye donc voilà en quelque sorte. Kosɛbɛ a bɛ dɔn sabula yɛrɛwolo fugulan bilenman in b'i kunna an bɛ deli k'o ye yɛrɛwolo maa caman kunna Mohamed Bill Tarawele i ko k'i bɛ sigida filanan na ni o ye commune 2 Bamakɔ yan nɔ sigida filanan na yɛrɛwolo a ko bɛ cogo di an bɛ don min na i ko bi a bɛ dangun jumɛn na bi? An bɛ Ala tanu an bɛ Ala fo ka Ala barikada i b'a fɔ ko yɛrɛwolo commune tɔw la yɛrɛwolo au niveau de la commune de bi na ça se porte très bien an yɛrɛ kɛra commune de kɔnɔna la i b'a fɔ tiɲɛ ka di Ala i b'a fɔ yɛrɛwolo bɛ maliyɛn bɛɛ bolo cogo min na ka kɛ mɔgɔ caman jigi sɛmɛ yɔrɔ ye parce que yɛrɛwolo commune de bɛ yɔrɔ min na bi an ma dogo mɔgɔ la i b'a ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ commune de kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni mɔgɔw ka hakɛ ko ye an sen bɛ don a la an da bɛ don a la mais yan'an sen ka don a la yan'an ka da ka don a la i b'a ye k'a fɔ ko an b'a ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kojugu parce que jamana bɛ yɔrɔ mun na diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na yanni ka don ko kɔnɔla la i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn o de kama yɛrɛwolo ye wulikajɔ caman kɛ au-delà même de nos réunions hebdomadaires chaque mercredi i b'a ye k'a fɔ yɛrɛwolo ye wulikajɔ kɛ commune de mairie la i b'a ye wagati dɔ tɛmɛna tiɲɛ ka di Ala baarakɛlaw tun degunnen don kojugu ka kɛɲɛ n'u ka sara kɛbaliya ye kosɛbɛ maa caman bɔra a kalama voilà ka kɛɲɛ ni ko caman ye donc an y'o ko ninnu jateminɛ ka wuli ka don o ko la bonya ni karama kɔnɔla la fan filɛ yɔrɔ min na bi na depuis baarakɛlaw tun bɛ fo kalo 4 retard de salaire la ani irrégularité caman tun b'o mairie yɛrɛ baara taabolo la mairie kɔnɔla la an bɛ Ala fo k'Ala barikada an sera ka kɛ sababu ye f'olu yɛrɛ vraiment u bilar'u ka hakɛ kɔnɔna la nɔ bɔr'o ko la nɔ belebeleba tabarikala amina donc ka b'o la tuguni an ye conférence de presse caman kɛ kuma caman an bɛ kunnafoni kow da fɛnɛ an ka sigida kɔnɔna la an bɔr'o la kɔsa in na tuguni bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ni o ye Bamako misiriba ye parce que o bɛ commune de fɛ donc ci sera an ma misiriba ko la a da donn'o kuma fana na an da donn'o la a tɛna fɔ ko an bɛ se ko la de mais ni aw kɛra mouvement fasugu dɔ ye jamana kɔnɔ sigida kɔnɔna la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ na ka n'u jigi sɛmɛ aw la k'a ye k'a fɔ ko aw ka taabolo kɔnɔna la aw tɛ bin mɔgɔw kan mais aw bɛ yen nɔ ka jamana kɔnɔdenw ka kɛlɛ kɛ k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna la donc misiriba ko sera an ma
an wulila an b'o o ko la hali bi an ye conférence de point de presse yɛrɛ kɛ misiriba kɔnɔla la ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn yan'an ka point de presse kɛ ka sɔrɔ ka kunnafoli lakika ye mun ye k'o da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'o da jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka da olu tulo kan. misiriba koɲɛ a bɛ dangu ɲuman na bi an bɛ don min na i ko bi. an bɛ yɔrɔ min na bi na an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ misiriba bɛ yɔrɔ min na bi na u ka affaire ta toujours à bras le corps parce que kiri ko don. kiri ko don n bɛ a fɔ mun de la parce que ne ye misiriba ta ka jateminɛ Sidibe misiriba yɔrɔ mun bɛ i n'a fɔ a bɛ wele ko artisanat artisanat bɛ misiriba fɛ de misiriba a bɛ misiriba dugukolo de kan wa misiriba de ta ye artisanat contrat de bail dɔ de tun bɛ yen nɔ depuis lawale depuis 1995 n'o nana o contrat de bail ka n'o ban fo 2016 2017 fo waati la ni Bazumana Fofana ala ka hinɛ la cɛkɔrɔba dɔ tun don ale de ye misiriba artisanat yɔrɔ in jɔ k'a ban pewu i y'a faamuya maintenant wulikajɔw nana kɛ ale ka contrat ban kuma ale tun y'a laɲini ko ka contrat renouveler quartier jeunesse ni misiri yɛrɛ mɔgɔw caman wulila ko ayi k'a ka ɲi ten maintenant o ko nana ban a ma wagati jan sɔrɔ ale yɛrɛ miniji nana dɔgɔya an b'a fɔ ala ka hinɛ la donc misiriba artisanat bɛɛ bɛ misiriba de fɛ wulikajɔ kɛra ko ka artisanat gestion yɛrɛ di misiriba ma parce que misiriba ɲɛgɛn ko Sidibe tiɲɛ ka di ala ye ni donna misiriba kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ misiriba dɔn a ɲɛgɛn tɛ se ka pratiquer donc an ko ni artisanat gestion dira misiriba ma a ɲɛgɛn entretien baarakɛlaw ka sara misiriba yɛrɛ entretien a courant ko ninnu n'a jiko u na se k'o wari ta ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ o ka fisa kuma bɛɛ ni delili ninnu ne o ka fisa kuma bɛɛ k'a fɔ ko a ye nin di misiriba ma a ye nin di misiriba ma donc an ye wulikajɔ mun kɛ an bɔra mun de kalama komi an donna misiriba ko kɔnɔna la an ka dɔɔni f'i ɲɛna awɔ dɔɔni fɔ nafa ka bon kosɛbɛ dɔn a la donc wulikajɔ mun kɛra ko o gestion misiriba yɛrɛ k'a ka ko ta ba la an bɔra mun de kalama surtout le 15 février 2018 régisseur dɔ de tun bɛ yen nɔ ko Musa Fofana ale nana ka na contrat de bail dɔ de signé ani opérateur économique dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko Abubakar Samajare o contrat de bail ye jumɛn ye k'a fɔ ko ka dɔ jɔ artisanat sanu faga yɔrɔ in na o so sanfɛ i m'a faamuya donc ko ka o contrat de bail dira ma mais contrat de bail la i b'a ye k'a fɔ a ye dugumala ni sanfɛla bɛɛ di o opérateur économique ma alors que dugumala in dun o contrat de bail tun bɛ Bazumana Fofana bolo ala ma hinɛ la o ko banna pewu cela veut dire que o tun ye misiriba ta ye opérateur économique yɛrɛ ye contrat de bail dira mun ma Abubakar Samajare o yɛrɛ tun bɛ location na dugumala la mais o taara contrat de bail dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka dugumala ni sanfɛla bɛɛ di o ma ko o ka magasin 200 ani den 5 ni 40 jɔ i y'a faamuya contrat kɔnɔna la mun fɔra 140 magasin ani ka bureau kelen k'a la o mun kɛra ale tilara ka contrat bayɛlɛma n'a taara kɛ 205 magasin ka tila ka taa hangar 40 k'a la ani ka taa cuisine k'a la o tun tɛ contrat kɔnɔna la ani ka bureau belebeleba kelen k'a kɔnɔna la yo o contrat de signé u ni ɲɔgɔn cɛla la ka tila k'a fɔ ko cɛ in ye musaka mun don yɔrɔ in dilanni na ko o ye 999 millions 135 840 francs million kelen a tɛ million kelen yɛrɛ bɔ ko milliard kelen ka a y'o o investissement de kɛ yen nɔ donc ko in mɛnna dogo na kojugu misiriba kɔnɔna la parce que régisseur talen régisseur kura mun nana n'o b'o wele ko Basidi Touré mais régisseur ninnu olu bɛ baara kɛ misiriba yɛrɛ de tɔgɔ la ministère de bɛ régisseur bila ka taa misiriba la misiriba organigramme ministère jumɛn ministère des affaires religieuses et du culte o de bɛ régisseur bila ka taa misiriba la misiriba yɛrɛ organigramme na conseil d'administration de bɛ sanfɛ n'o bɔra yen régisseur n'o bɔra yen comptable i y'a sigi togoya mais conseil d'administration an bɛ yɔrɔ min na ko bi a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tanyara mɔgɔ si tɛ yen nɔ ko mun bɛ conseil d'administration na a cɛkɔrɔba laban o tun y'an ka cɛkɔrɔba dɔ ye Kɛnzamuku ko Touré Jan donc an bɛ yɔrɔ min na
conseil d'administration te non mais à l'année ko ka conseil d'administration kura sigi misiriba kɔnɔna la fo bi masa mi ala o ma se ka kɛ maintenant régisseur mun nana régisseur mun ye contrat kɛ o ko de ko contrat ko ma jɛngɛ caman b'a la parce que ale issu bila ka taa constat kɛ o yɛrɛ ye dugulen den dɔ ye yen nɔ donc k'a ye k'a fɔ ko contrat kɔnɔna la k'a fɔra ko ni investissement belebeleba in kɛra ko ma jɛngɛ don parce que un contrat qui va dans l'ordre de 1 milliard au kan ka compétence wɛrɛ demander mun bɛ hali misiriba yɛrɛ dépasser misali jumɛn na appel d'offre kan ka k'a la surtout que état d'état don normalement n'i a ye miliyari kelen sɔrɔ a kan ka taa niveau wɛrɛw la mun tɛ hali régisseur dɔrɔn ni opérateur dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛla ye k'o bɔ yen nɔ tuguni o ye constat issu de kɛ yɔrɔ in na k'a ye k'a fɔ k'a fɔra ko magasin ye 140 mais a taara magasin kɛ 205 ye soit 65 magasins de surplus hangar ko kuma ma fɔ a la a taara hangar 40 kɛ a la donc a tila ka taa cuisine ko kuma ma fɔ a la ka cuisine kɛ yɔrɔ la a tun fɔra contrat kɔnɔna la ko ɲɛgɛn den 10 mais k'a ye ɲɛgɛn den 6 de kɛ imaginez 205 magasins contre 6 toilettes donc gɛlɛya bɛ yen nɔ kojugu et puis a ye bureau belebeleba kelen k'a la constat issu o ye yira o de kama i b'a ye k'a fɔ régisseur in Touré ale fɛnɛ ko bon nin ye mun ye ale ye contrat in attaqué tribunal la commune de tribunal la a kiiri n'a wɔyɔ cayara kojugu nka i b'a ye an bɛ foli lase an ka kiiri tigɛlamɔgɔw ma tiɲɛ ka di Ala ye kiiri tigɛlamɔgɔw caman bɛ jamana in kɔnɔna la walahi olu ala dɔnbagaw don hali kiiri bɛ jɛngɛ togo fasugu dɔw la i b'a ye k'a fɔ olu fɛla ko tɛ mais maa minnu ye nin kiiri in tigɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman an bɛ don min na i ko bi contrat a ko yɛrɛ a bɛ kiiri de ka bolo kan wa yalima a ko banna pewu ni y'an dabali ban kojugu parce que kiiri dajalen misiriba la i b'a dɔn mun de nana kɛ régisseur mun ye contrat in attaqué ministère des affaires religieuses ye o gɛn ale ye contrat in attaqué parce que kiri nana kɛ ka kiri daja misiriba la an bɛ bɔ mun de kalama décision bɔra ministère des affaires religieuses la k'o gɛn k'o bɔ yen mun opérateur économique o ka taa ka taa appel kɛ kiri in kan k'ale ma jɛn n'a ye dossier ka taa sisan nɔ cour d'appel la dossier bɛ cour d'appel la an bɛ bɔ mun de kalama u kɛlen ka régisseur Touré gɛn u nana ni dɔ de sisan nɔ ko Ibrahima Kouroumagan o nana le 25 novembre 2022 le 25 novembre 2022 a décision kɛra a baara daminɛ o la le 5 janvier 2023 soit 40 jours ale de taara ka taa protocole d'accord dɔ signé en catimini de façon individuelle personnelle k'a fɔ o protocole d'accord kɔnɔla la ko kiiri mun kɛra n'a dagoyara opérateur économique la ko misiriba seginna kɔ n'i ko misiriba seginna kɔ i ko alimami n'a ka jama seginna kɔ n'i ko misiriba seginna kɔ i ko surakaso seginna kɔ ma fɛn fɛn bɛ yen silamɛw seginna kɔ ko misiriba seginna kɔ ko kiiri mun dagoyara opérateur économique la ko ka taa ni baara ye bon Sidibe nin de kɛra kiiri ni wɔyɔ ye o ka tila ka o fɛn in ta papier in ta sisan nɔ ka kɛ sababu ye ka baara waleya kɛnɛ kan ka maa caman fɛnɛ gɛn ka bɔ a ka butigi kɔnɔla la an min welela k'an don nin ko in na an y'a ɲɛɲini de sabula an sera alimami ma an sera ka commission ma an sera turulakaw ma u ka association belebeleba dɔ bɛ yen nɔ ko surakala an y'u ɲininka an sera hali maa mun ye nin kiiri in tigɛ an sera a tigi ma juge ma a juge tɔgɔ ko Yalikoyi an b'a fɔ yan nɔ an b'a barikada an n'u kumana kosɛbɛ u y'a yira na k'a fɔ ko nin ye mun ye olu ma se ka nin faamu cogo si la kiiri dajalen misiriba la u nana ka régisseur gɛn régisseur mun fɛnɛ nana o taara ka taa nin papier kɛ olu tɛ nin kalama ko il a fait ça de façon individuelle personnelle en catimini olu t'a dɔn a y'a kɛ kun min kama
Maintenant, on est comment on donne un dossier qu'on là. On donne un dossier qu'on là. Prévu bella jelen sorolé en fait. En fait, les points de presse de Kemi Siriba kono. Quand Balma Silamo, Malion, Malikono, ani Malikoka. Quand bella jelen kunan foli. Quand font ni meilleur na bibina. À l'analyse de la situation, cri da Guyali ni China. Cause abora samajari. Abina for puissance be China. Avant kibarua munu soro. Opérateur économique munetu. Ani ministère des affaires religieuses et du culte ano nyemoro de bolo be nyogon bolo parce que moi écrit attaquer contre attaquer au Ghana mundu nanu nola klebina ni kofe onana kana foko boko barake alors que le régisseur dans le règlement intérieur, statut de règlement intérieur de la grande mosquée n'est pas habilité à engager la grande mosquée en matière de contrat. En matière contractuelle à l'ETC, ni conseil d'administration ne be au lieu de be sigi sisan parce que état a représentant mbola fembe bola ou be sigi ou be atli jaraboke akoko na kan atayro mo betane mais de façon individuelle personnelle ka misiriba engagé contrat là au contrat ka boy ako gen ka kla kana ni mo were kle binani ou ka kla ka sigi akot ni koke. Donc, à l'analyse de la situation, au protocole d'accord, à une conférence de point de presse que mon kama uyode, au de tout protocole d'accord de tout nous ou fait qu'à tout donc kirimuna quel nous ka appel que cour d'appel là, qu'à tout dossier là y. Comme ça, juge mon kanga critique, au manani bella jelé, qu'à claquana y, qu'au protocole d'accord doit requérir misiri ba yereni opérateur économique nyonche, comme misiri ba jena. O critique baka fene be se ka jodi amba bisiki o tun be se ka jodi opérateur économique ma kosobe donc ka bo misiriba dossier kono ame domna iko bi ko kiri yere abolo dalen no dona na taula o tun ko ni kaloyin an kibara mo me mois de février mais en clara ka me ko mois de mars ko jabi kan ga bo cour d'appel là o de kama on est vigilant, on reste debout pour que Kirika atike togola. Donc en mode de l'année, Jotiki Jo, Jalagitiki Jalagi. Donna Nataula, me wele blaima spécialement Messiriba Kungo Kibaro la, Yasaï Nasega Mauku ou Bofilila. Ame la mebaro la donia sa. Kabokmala, Iba ka fo Messiriba be rom na bi. Nyagante Messiriba kono. Nyagante Munkama parce que Iba Sidibe. C'est le mot Bamako Misiriba. Konyegen binani woroko de jolin tunu Misiriba konolala. On défie quiconque. En 2020, un kibara moume alamahine ibekala. Que ibeka tu million keme ani kode di. Sora kuntiki ga la yini konolala koka Misiriba jo. O nyegen akoko kle amajo makamake ala. Yafam o nyegan joli mu ne tunu gelea bade tumo nyegana ibeka ka war dilen kofe yafam gelea beno mogo selo seli mogo de ba fo almami nyegan te misirba kono almami mogo bu selji ta tugudi ni tara kabako danu o sera dodema ka afon yana kum mogo be ka nyegan labo una sigira una kumana papier kera uni o chen nyogonche c'est burkinabe anta don folo me amena wuli ka joke ka sama ka yini ka don ka foyena ka ka nye wuma ka misirba glan una benamuna ka ka nyegen dembi wolon vlani woro wa jolle jo ako ka be se ka ka sebai na le jo ka fara korolen ka ai ate se ka jo ka fara korolen ne be ci korolen no renouveler ka ke bi wolon vlani woro o de o barake mais en barla muna ko régisseur mon gena ka gena ko parce que ma procédure administrative bela jelen suit charia ko la maintenant ko ka o nyegen join ko ko de job peu o ko gena kama onko na régisseur gen ko parce que ma procédure administrative suit ko régisseur gena ko parce que mamu ka bena nyegen kura jo ko million keme fla ka bino du ola ango ka me yingali toming seme mun kama mamu ye misiriba yere contrat de bayba bolo ka milliard kele nyogona investi misiriba konola la o de ka war kanga nyanyini wa ou bien au papier de kanga nyanyini wa mungo ko fi sabila kabina nyaga njoka di misiriba ma o de tabe nyanyini donc we an ga an kamana mais ame yorom na bi ame mune yini
u ka cɛ to yen nɔ a ka ɲɛgɛn jɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ka se sunkalo ma ɲɛgɛn tɛ misiriba kɔnɔna la les gens sont obligés ka taa voisins de fɛ yen nɔ hali sisan an bɛ ka kuma don min na i b'a fɔ bi hali sisan a ɲɛgɛn ko ɲɛgɛn tɛ yen ɲɛgɛn tɛ yen an filɛ don min na bi an bɛ lundi le 20 février 2023 an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ an ma se yen nɔ k'a fɔra ko cɛ ka ɲɛgɛn baara kɛ ko mɛ ko cɛ ka sigi ɲɛgɛn tun bɛ cogo min na kɔrɔlen o de ye fili belebele mun kama anw ka jate kɔnɔla la i bɛ ka ye wari mun di n'a wari tununnen don n'a ye cogo t'a la quoi u bɛ fɛ ka mun kɛ k'a fɔ ko olu ye o wari de don o ɲɛgɛn na ko cɛ taara o ɲɛgɛn ci o ye anw ka jate de ye parce que ɲɛgɛn in photo b'an bolo ɲɛgɛn kɔrɔ in photo b'an bolo a bɛ ci wagati min na a photo bɛɛ lajɛlen b'an bolo mais ɲɛgɛn bɛ se ka segin o cogoya la cogo di n'o y'a sɔrɔ bandiya ni ko wɛrɛ to o ko kɔnɔla la donc ka bɔ ɲɛgɛn ko comme a ko kuma nana cun ka bɔ o ko kɔnɔla la an b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u k'a kɛ ala ni kira kama nin ko in u k'a sen ka se a dan na parce que plus jamais ça mɔgɔ dɔw de bɛ jamana kɔnɔ Sidibe olu ni bɛ ka bin diɲɛ don o don Mali kumabɔli la mɔgɔ dɔw de bɛ an balakaw n'an falakaw militaires de ni bɛ ka bin dugukunturu de bɛ ka ci mɔgɔw de tɔɔrɔlen don kɔngɔ bɛ mɔgɔw la et au même moment n'a fɔra ko ala bato yɔrɔ misiriba kɔnɔla k'o ta kɛlen don système mafieux fasugu dɔ ye a bɛ mɔgɔw gan i kamana dɔw bɛ yen nɔ olu ta ɲini yɔrɔ de don o de kama an b'an ka autorités wele k'u ka attention attirer u k'a kɛ ala kama an b'u deli silamɛya yɛrɛ kama kerecɛnya kama diinɛ kama u k'u ɲɛsin nin ko in ma a kiri ka se ka kɛ tiɲɛ kan ka misiriba bila a ka hakɛ kɔnɔ ɲɛgɛn ko in ye mun ye u k'a ɲɛɲini u k'a ɲɛdɔn kojugu parce que il y a des non-dits dedans an ye kibaruya caman mɛn il y a des responsables de haut niveau an ye kibaruya mɛn qui sont impliqués dans cette sale affaire là parce que an ka cɛkɔrɔbaw misiri alimamuw u ye mun fɔ an ɲɛna olu taara u ni ministre ye ɲɔgɔn ye olu taara u ni ministre ka secrétaire général ye ɲɔgɔn ye a ka ca mais nin ko in bɛ yɔrɔ min na ni an ni bɛ to a la tiɲɛ kan an ni bɛ to a la mais tiɲɛ ka banke kosɛbɛ an bɛ lamɛnbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko ani Mohamed Bill Tarawele ale de b'an bolokɔrɔ Yɛrɛwolo debout sur les remparts ale coordinateur général do sigida filanan na n'a bɛ fɔ ma commune 2 Bill an bɛ don min na i ko bi maa caman kɔni bi dɔn wulikajɔ la Faransi ko kɛlɛ n'a nasiraw fɛ an bɛ don min na i ko bi e yɛrɛ ka hakilina bɛ cogo di a Faransi ko la bibi in na Sidibe s'il y a quelqu'un qui est mieux placé ka tubabu dɔn ne b'a dɔ la awɔ Sidibe ni mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔla la qui a pris les risques c'est-à-dire tous les risques du monde ka Faransi ko kɛlɛ kɛ ka don a kɔnɔla la ne b'a la n bɛna a daluyaw f'i ɲɛna a ɲɛfɔ ne bɛ baara kɛ société min na tubabu société de don ne tubabu système tubabu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo i ni tubabu de bɛ baara kɛ awɔ c'est une société multinationale tubabu société de don a sigilen don diɲɛ fan bɛɛ i tɛ se k'i to o kɔnɔla la ka tila ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ mun ni nkalon don quoi n'i y'i to kɔnɔla la ka kɛlɛ o kɛlɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ o kɛlɛ o kan ka kɛ quoi c'est-à-dire système de prédation il m'a fɔ ma système d'impérialisme d'exploitation o ye tubabu ka miirina mun n'u bɛna fɔ k'u b'o waleya an ka jamana kɔnɔla la je suis un syndicaliste maintenant ka bɔ yen nɔ ne bɛ baara kɛ tubabu société la j'ai risqué mon travail pour ça hali bi n bɛ baara kɛ o société kelen de la j'ai commencé là-bas en tant qu'aide coursier aujourd'hui je suis comptable chargé de la logistique dans cette entreprise il y a plus de 10 ans donc an bɛ kɛlɛ mun kɛ mɔgɔw kana Faransi ko kɛlɛ kɛ an bolo catiribɔ ye catiribɔ tɛ mɔgɔ caman bɛ yen u ka baara tiɲɛna mɔgɔ caman bɛ yen u degunna kojugu mɔgɔ caman bɛ hali sini u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na ni kɛlɛ in bolo donc an bɛ kɛlɛ min na Faransi ko kɛlɛ kulonkɛ tɛ sɛbɛ de don
sɛbɛ de don an bɛ ka kɛlɛ mun kɛ a t'i n'a fɔ ko France de juguya banna ko tubabu de juguya banna an ko ayi taabolo mun b'aw bolo farafinna kumabɔli la taabolo mun b'an bolo farafinna denw ka wuli ka jɔ la ka kɛ sababu ye ka an bali an ko kan tɛ jɛ ni o de kɛlen don kiri ni wɔyɔ ye an bolo donc France ko kɛlɛ an bɛ se ka fɔ tare donni mun kama yɛrɛwolo mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts an bɛ bɔ ka kɛlɛ kɛ maliyɛn fanba caman bolo k'a fɔ ko kɛlɛ in k'an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn k'a tɛ san sɔrɔ o de kama ko si nous n'avons pas la dignité de la révolte nous subirons la souffrance de la résignation wuli ka jɔ mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ personne ne viendra libérer le peuple se libère de lui-même mɔgɔ si tɛna diɲɛ jamana si kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw k'u libérer ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ tɛ donc o de kɛra an ka wuli ka jɔ ye Bill n'i ye i ka kɔrɔfɔ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɔni ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye Faransi gɛnna tiɲɛ don Faransi gɛnna mais n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi gɛnna kun min kama k'a fɔ ko terrorisme bɛ an fɛ yan nɔ u kɔni nana u ka wolomasiri tabagaw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka terroriste ko olu gɛn nka u ma se k'o kɛ maa caman b'o fɔ nka bi in na an bɛ don min na i ko bi ko b'an yɛrɛ ka maaw bolo maa caman y'a yira ka jalaki bolokɔni ta ka a ɲɛsin aw ma ka yira k'a fɔ ko aw kɔni ka gɛnni kɛra sanjikɔrɔ wɔsi ye ko sabula Faransi tagara nga o bɛɛ la terrorisme ko a bɛ sen na halisa i bɛ se ka mun jaabi de sɔrɔ o kuma in na. Sɛbɛn bɛ mun f'i ɲɛna o ye kuma ye mɔgɔ minnu b'o kumaw ta k'o lakale olu kan k'u yɛrɛ ɲininka fɛn damadɔ la quoi. O jumɛn. wagati mun na Faransi tun b'an fɛ yan wagati mun na Barkhane b'an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen Takuba b'an fɛ yan G5 Sahel b'an fɛ yan o wagati kelen de kɔnɔna la Sidibe an tun bɛ dugu ci ninnu mɛn dugukunturu de tun bɛ ci wagati min na u tun b'an fɛ yan nɔ Sidibe mɔgɔ fagaliko jugu an tun b'o de ye an tun b'o de mɛn wagati min na u tun b'an fɛ yan nɔ les conflits intercommunautaires maliyɛnw ma deli ka mun y'u ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ siyako kɛlɛ o de tun bɛ ka ɲɔ ɲɛ Mali kɔnɔ yan wagati mun na u tun b'an fɛ yan nɔ an tun bɛ kɛlɛ mun de bɛ nordisi sudisi centre an tun b'o kɛlɛw de mɛn yan mais hali sisan o kɛlɛw tɛ yen bi yan bibi na Sidibe e famana ne famana an lamɛnjɛkulu jama famana ka dugu ci mɛn dɛ terroriste ko kɛlɛ ka dugu ci an famana ko mɛn dɛ an mɛn an t'a mɛn an tulo la k'a fɔ ko Mali kan dɔ assiégé filɛ par des terroristes an t'o mɛn ko terroriste filɛ ka kan dɔ attaqué o tɛ mɛn bilen dɛ ko surtout k'o filmer mɔgɔ fagaliko jugu an t'o mɛn bilen conflit intercommunautaire en famana ma an t'o mɛn an tulo la bilen et plutôt la peur a changé de camp fɔlɔ fɔlɔ i b'a ye siran tun bɛ anw de dusukun na mais bi na siran t'anw dusukun na bilen dɛ an ka kɛlɛ la dɛ ayi la peur a changé de camp sisan an ka sɔrɔsiw an ka lakanabagaw olu bɛ yala de ka terroriste ɲini terroriste bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi na an bɛ yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na bi na n'an tun bɛ bali an ka kɛlɛkɛminɛn sanni na ka don an fɛ o tɛ kɛ bilen je passe sous le contrôle du président de la transition le colonel Assimi Goïta a ko k'an tun bɛ bali minɛn san na kɔfɛ bi o banna pepewu minɛn mun ka d'an ye an b'a san kɔfɛ wa a bɛ na a wagati fɔlen a bɛ na yanni o yɛrɛ cɛla la donc an bɛ mun de nɔfɛ bilen a ma fɔ ko tout est rose mais alhamdulilayi jolibɔn jɔra an bɛ yɔrɔ min na bi dɔɔni dɔɔni n'an bɛ ka taa ɲɛ an hakili ye mun ye k'an ka jamana fan bɛɛ kɛ an ta ye a bɛ se ka kɛ an ta ye mais mɔgɔ mun bɛ nin kuma la ko kɛlɛ kɛra fu ye Sidibe kana bila minɛn fila kɔnɔ dɛ i b'a kalama olu mɔgɔw bɛ maa wɛrɛw ka kɛlɛ de la formation idéologique mun bɛ mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts la maliyɛnw n'an bɛ yɔrɔ min na bi na Sidibe hali ni tɛ zonzan fɛ a fɔ ko fɛn in k'a bɛ boli an bɛ yɔrɔ min na bi na i ma kɛ Mali i kɛra Mali fɛ i ma kɛ Mali autorité fɛ i kan k'a dɔn san 15 san 20 dingɛ mun tigɛra en si peu de temps honneur ni dignité kan k'i permettre k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an k'a fɔ ko alhamdulilayi
C'est parce que théoriquement, il n'y a pas la sécurité sans le développement. Et il n'y a pas le développement sans la sécurité. Ni ego kibeta fseneke, ou ka sur sécurité de B. Oh, ni ego fenetuguni ko ibe lakanalike, ou ka sur ikono fali ne fenedo. Et surtout que, nebe nikuma info bela. L'armée malienne est l'une des armées ou la seule armée au monde la plus professionnelle. Ah, à Fomouna. L'armée malienne est en train de combattre le terrorisme toute seule, sans coalition. Tu ne trouveras jamais une armée dans ce monde qui se bat contre le terrorisme. Instructeur ou de bambolo. C'est l'armée malienne toute seule qui est sur le terrain. Non, il reçoit en demain. Et puis, un yo kele damne yani reçoit Canada. Depuis Bargan ba fo doni mun kama kabeta kabanga jamana konla. Depuis yanu mbalmo ko aketo. Depuis yanu ka tayare. En kele ne tume kele la. Faut donner mon kama que ça a été officialisé quand il reçoit bolo benyogombolo. Oui, follow. Il était armé strong dugungolo koka. Kube wuli gata terroriste ko keleke ko ils sont seuls. Ayayo. Alni Amérique va intervenir contre le terrorisme. Ils sont en coalition. France, Libye tout près, ils sont en coalition. Ils sont en coalition. C'est pour vous dire que le Mali a été abandonné en plein vol. Premier ministre va finir na tokumna. Aba fo confin kumata quoi. Kuma munetu. Anya utoino. Iba fo ubolaka Afghanistan utoino tokumna. Armée malienne jora. Et puis l'armée malienne est en train de se combattre, de se battre contre le terrorisme sans tuer des civils. Aïe. Armée malienne beka terroriste ko keleke. Ore kama mogo ma fen chaman fam. Provocation do beke armée malienne te songa do konola la. A ko be tenteni. Réaction nous beke de façon intelligente et réfléchie. Armée malienne beko keleke sans tuer des civils. Armée malienne beka terroriste ko keleke sans détruire des installations. Et Doumaye Kafo ou intervenir djin juro. Terroriste ko kelela ou te civil ni militaire ni terroriste ou te civil ni terroriste ko boala ou be bunteli ke fambe. Terroriste ko kelela ou be tieni ke fambe anga dokotoro so, anga lakana so, anga téléphone so, anga siro ou tatu ba be détruit. Mais armée malienne be gani keleke bibina kasro dangarma ke nununa. Armée malienne be ka keleke au même moment armée malienne be ka formation ke. Armée malienne mega kelege au même moment armée malienne mega recrutement ke amega kelege au même moment amega équipement sans fin andam nase au équipement sans kuma mani kosa ina wakati laban na équipement ne football hélicoptère ou bola yala ni bela jelen sani e yerebe mu famia ala non ni qui prépare qui veut la guerre prépare la guerre ma femme mais non asro Sine Kelabe la ben depuis bidé. Et puis Kelamunedo. Auparavant, on faisait la guerre, c'était pour tuer l'ennemi. Mais aujourd'hui, on fait la guerre, c'est parce que c'est économique, c'est parce que c'est rentable. Mais mon fils, où il y a des fois un programme ajustement structurel coula. L'histoire nous enseigne. Kounana en Kouma dans les années 1980. Mahamadou Issoufou ani Tchad président Kro Idriss Déby. Ouga la celi dollar en 2020. Ako ko tuabu nana don ou Kouma. Ko kafo quand makobe Yakoubayali de là, quand makote la kanala. Il m'a fait au Kama, on a un programme ajustement structurel là, on a une entreprise privatisée. Au Kama, programme ajustement structurel là, au cas quelques millions de bolo, il est à la. Il banque armée dotée. Mali est là en 1992. Il y a eu la signature du pacte national. Le pacte national, ça veut dire quoi? La démilitarisation de tous les septentrions maliens pendant 10 ans. Ah ouais? Alpha de pacte national, c'est en 1992. Pendant 10 ans, l'armée a abandonné tous les septentrions maliens. Pendant 10 ans, l'armée n'a pas été dotée.
o mun kɛra Mamadou Isufu ko ko le 100 ans sans muganike ko kaye kafo ko ja ko yakubayali tɛ se ka sɔrɔ sans la sécurité ko wa ko sécurité fɛnɛ tɛ se ka sɔrɔ sans le développement ko c'est des deux aspects qui vont de pair donc ne nani kanto ko wari bɛ ka taa la et même mun fɛ yen na Vladimir Poutine a bɛ kɛlɛ la bi a labɛn depuis wagati jumɛn il y a à peu près plus de 10 ans a ye kɛlɛ in labɛn donc an bɛ yɔrɔ min na bi kɛlɛminɛn sanni a ka ɲi kojugu k'a fɔ ko an ka nafolo bɛ taa la nafolo tɛ taa la dɛ parce que Ala ye Mali jarabi fɛn na diɲɛ ɲɛnamaya mago bɛ fɛn o fɛn na o bɛ Mali kɔnɔ o bɛ Afrique diɲɛ nafolo kun bɛ taa cɛ fɛn mun na i b'a dɔn o ye sanu de. Dans le commerce international, la monnaie qui est utilisée, ça c'est le dollar. Et au dollar fene, au kume tchemuna ou orde. Ore kama, me fin d'offrir. Burkina tout près. Le Burkina a réquisitionné 200 kilos d'or. Dans la semaine passée tout près. Pour des raisons d'utilité publique. Parce que nous avons quelques millions là. Nico qui veut quelques millions $, là, Nico qui va 100 € là, ou va bloquer. Ah ouais, il quelques millions sans coffre, ou va bloquer. Mais qu'est-ce qui se passe? Mali konola, on a 100 moumamolo. Ma fon kanga waru ma do fena. Mais on a quelques millions sans ni femme bakera 100 ni. Non soro la dollar be bolo euro be bolo kete se ka keleke minansa kete se ka balo sa kete se ka lakana sabati kete se ka kenya sabati euro ni dollar na fa juma sidibe mais sanu be bolo odun euro ni dollar d'abord kun ye sanu ni parce que euro ni dollar papier de o sanu be bolo o be ka o se ka ke sababu e be keleke minansoro e be basé jumenga i ka sanu de et surtout que an ka farafina jamanaw u jarabilen no sanu marjane ni jama ani kolbati ni uranium na o de kama an ko nafolo ko kama se ka fɔ k'an ka sama kojugu euro ni dollar nɔfɛ euro ni dollar créé kun ye fɛn mun ye o bɛ anw bolo ka ban ni o ye sanu ye mais pour que an tɛ wuli ka jɔ kɛ k'o don ba la wa o ye an ka monnaie naturelle de y'an bolo ça ce n'est pas des monnaies fiduciaire ou monnaie structurelle non monnaie naturelle mon mambolo ni oye oro ni oye jamai o be se kan permettre an mako be diɲɛ ɲɛnama o fɛn fɛn na a fɔ ko ne bill de y'a f'i ɲɛna k'an b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ dollar ni euro tɛ bill mene ɲininga yala Mali la no armement gon caman nana ma caman sɔnnen do ma ka fɔ ko bibi na an bɛ don min na ko bi kɛlɛkɛminɛn caman bɛ an ka wolomasiri tabagaw bolo nka jamana n'i ye a kɔrɔnfɛla jateminɛ fɔ dugu min ma région min ma ko Kidal yen nɔ jɛkuluba dɔ bɛ yen nɔ ni a fɔ ma coordination des mouvements de l'Azawad ni o ye sema ye olu kɔni kɛlen do ka sanga ni wagati u bɛ wuli ka jɔw kɛ kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛla la a kuma kɔni cayalen do an bɛ don min na ko bi mun de la futi ka siri a ko dan na. À l'analyse de la situation géopolitique stratégique, il va y avoir les Nations Unies, mais ni donné Nations Unies là, ou là ni au fameux quoi, il va y avoir un comportement fameux Mali kono quoi. Mali est dronté, il va y avoir quel nous quoi ni walia nous bolo da djien yoro munu na il va y avoir a technique. Ni a fameux kola benendo. Kola benendo. Au niveau des Nations Unies, selon les théoriciens de la conspiration, les Nations Unies sont créées. Les Nations Unies sont devenues un foyer de tension et d'oppression. Ah ouais, Nations Unies au blara, Nations Unies au minane konola la. D'accord. O kɔrɔ di Nations Unies ye kɛra minɛ minnu bɛ taa déstabilisation créer minnu bɛ taa chaos créer wali jamanaw kɔnɔla la pour que ka gouvernants pour que ka peuple pousser ka Nations Unies wele ko bɔ ko bin kɛlen no an kan terrorisme ko bin kɛlen no an kan djihadisme ko bin kɛlen no an kan dévaluation ko bin kɛlen no an kan an mako bɛ aw la a ye na an dɛmɛ k'a sɔrɔ olu de bɛ terroriste dilan olu de b'a préparer olu de b'a financer. Au lieu de dévaluation créée, Dieu banajugu fin beno au lieu de bas décider. Il m'a envoyé bla ou manana ou nous agenda de bena c'est de bé. Ou nous agenda mon bena na c'est ça. Ou va faut bon emmena au qu'elle bana offre ou bena
wa soro i b'a diɲɛ tracé mu bolo quoi u bɛ t'u sigi yɔrɔ min na fo ka diɲɛ wuli ni jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ tɛ n'a y'aw jigi da u kan u tɛ taa fo ka diɲɛ wuli o de y'an sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko wele bilari kɛr'u ma k'u kana an fɛ yen u n'u ka agenda mun nana yan'u kana an dɛmɛ ka terroriste ko kɛlɛ kɛ u nana tɔ yugubaya ka taa fɛ de o de kama a bɛ fɔ ko les Nations Unies vivent des guerres parce que les Nations Unies sont créées à la suite des 2 dernières guerres mondiales ou quoi au politique de b'u bolo maintenant il y a des Nations Unies il y a des acteurs du monde et il y a des instruments aussi de déstabilisation des nations. Les acteurs du monde, ça c'est les États-Unis, ça c'est la France, même ça c'est la Russie, entre autres. Ça c'est le Royaume-Uni, l'Angleterre. Mais les instruments de déstabilisation des Nations Unies, il y a ce qu'on appelle les grands médias. Il y a I24, il y a les France 24, il y a les RFI, ainsi de suite. Il y a aussi des médias, les réseaux sociaux, les WhatsApp. Vous pouvez utiliser. Pourquoi? C'est pour instrumentaliser les populations, les pays à Kada ou là, parmi les instruments de déstabilisation, il y a ce qu'on appelle les ONG. Oui. Olu ONG nous de rapport au cas Banymangeton nous même fiana au Banymangeton nous olu font bas 90% sont à la merci des Nations Unies. Il y a aussi des coopérations internationales. C'est pour vous dire que au bêta Dien Dougoula c'est minutieusement préparé. Oui, comment Francis Talin dans laquelle moment bolo nous faisons quel nous tinting ogan on va faire des mako ou des ministres au ministre Dien jamana nous terrain ou de comme chaque monde jara tungo communisme tena quelle la Dien kono communisme c'est une force d'interposition ou bien qu'on le arbitre mais quelqu'un flabe kelela Brahma ni Mamadou be kelela et que Brahma tegamle Mamadou bi ko gauche ni Mamadou ko kabe Brahma boyebo tegamle ko ayeke ka sabali ministre na kuye enfin ou de c'est pour que la déstabilisation Yakubaya à travers quoi? À travers des fameux accords qu'on appelle l'accord d'Alger. Ode kuma ode tien amerom na bibina ode kama na Francis gain na ma wulika joke ministre kanga jamana to ainsi na ma wulika joke accord d'Alger be romuna accord d'Alger ka ke papier akala fra akala fli abna fo akra torika beseade nga iye ministre gain ko kuma mu fo ma chama ngoni ya irani wakati laban na ka foko awere mouvement ni o yere wolo o mun donne no ministre gain ko la ko aw boloji ka salara yala e be se mun jabido non ama salaya parce que kele ketugo te kele Francis gagné Francis kelene abe wuli abolo gain mais ministre konola la il faut les reconnaître qu'il faut ministre be Francis gena to comme la ministre te se ka gente kele na fero de do na tatogo de do wakati dola abe wuli ka joke abe se ka mangambake jenka se ka awlame ima fo me o konola la partenaire munu ba konola la chama mi foshi ima fo me chama mi foshi o de be ka ke ministre na be yorom na bi mais maintenant s'attaquer corporellement, physiquement, comme on a fait contre la France, n'a marqué de façon réfléchie, intelligente, avec les partenaires Mounoube, ministre qu'on a là, Russoube ministre qu'on a là, Chinois ministre qu'on a là. En a basi d'obe no Chinois obe no gossi enfant nous fait. Au lieu ministre a cadre qu'on a là. Ouais, quel est moi? Obekani aklisigi kalede. Ode kama encore nous sommes dans une révolution intelligente. Maintenant, ministre gagné. On met pression parce que non fena ko kanganga jamana nyemoro toino. Iba kuma do la yere wolo ka wuli ka jola. Ananga jamana marabagaw ala kele no ka jamana marabagali duma munu gartigala. Anu te nyogon kuma do lo. E tien parce que kuma do la on va faut kanga toli, kuma do la fena ba faut ku ka suma. Oui, barana tatoué parce que il y a des niveaux de responsabilités qui sont différents. Au lieu de yero doula, on te yen quoi. Au de kama, on me olu famu, mais au fin quand famu, on a ouli ka jola. Mais c'est ma berom na bi. Ni a bli kuna ko sema e malieni. Malien aklena de bu kuna. Ya jede. Aish.
Bill wagati b'an nɔfɛ sabula jamukan surunyara a banni na sema ko yala an kan ka négocier n'u ye de an kan ka sigi ka fɔ de kɛ n'u ye tuguni wa yasa nin ko in ka ban malidenw ka se ka lafiya. Sidibe négociation tɛ yen sa a taara k'o dan n'i ko sema u bɛ CNT la n'i ko sema u bɛ gouvernement kɔnɔna la n'i ko sema préfet do sous-préfet do wa n'i ko sema Mali administration fanga dɔgɔn u tɛ yɔrɔ mun na ni sema kelen i b'a ye k'a fɔ Yadi Agali semaine jan tɛmɛnen na ale munumunu Kidali n'a kɛrɛfɛ jamanaw na k'a fɔ ko k'u ni MLA ka fara ɲɔgɔn kan ko ka Mali attaquer o Yadi Agali o munumunu salon kɛ u ye protocole d'accord dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que u ye état major dɔ fɛnɛ sigi kosɛbɛ o kɛra yɔrɔ mun na ni état major bɛ sigi yen o dabɔkun ye jumɛn o tɛ kɛlɛ ya o de kama ni maliyɛnw ko ni kɛlɛ kelen bɛ kɛ a ma fɔ gansan kama dɛ a fɔra c'est parce que u bɛ ka waleya de wa u jigi bɛ fɛn de kan fɛnɛ n'an y'an bila an kunna k'an ka taa négociation na su bɛ ko an na parce que tubabuw kɛlen do ka farafinna tracer cogo min na u kɛlen do ka Kidali menaka a fanba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan lipta ko Gourma ka taa k'a jama nka mun de bɛ nin ban mun de bɛ nin ban an bɛ don min na solution ye jumɛn mun bɛ nin ban kɛlɛ de don camarade Ben le cerveau ko depuis lawale mɔgɔw bɛ ka mun fɔ depuis sisan quoi yɛrɛwolo debout sur les remparts an ye nin fɔ an ka conférence de presse la n ko sema n ko kɛlɛ de bɛ kɛ pour recouvrir Kidal parce que maa minnu bɛ yen hali y'a ye kɔsɛn na o tun bɛ fɛ k'an ka premier ministre don piège dɔ kɔnɔla la maa minnu bɛ yen nɔ muruti de bolo dalen n'u fɛ mais il ne représente qu'une petite minorité mais qui sont au service de l'impérialisme u tɛ communauté bɛɛ représenté groupe fitinin dɔrɔn de don wa n'u bɛ kɛlɛ o bɛ kɛlɛ ni hakili de fɛnɛ wa an ka kɛlɛ an ka jamana marabagaw olu b'a dɔn o bɛ kɛlɛ cogo min na fɛnɛ ni Ala ni kira sɔnna ma an b'a dɔn don n'a nata ninnu na armée bɛ don Kidal a kɛlɛ tɛ juguya an ka kɛlɛ bɛ kɛ armée bɛ don Kidal kosɛbɛ Mohamed Bill Tarawele an b'i fo kosɛbɛ kumakan laban jumɛn b'i bolo an ka jamukan in ka wuli ka bɛɛ fo Mali kunnafoli tiɲɛ ka di Ala ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka wuli ka jɔ la ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan diaspora africaine bɛɛ ka ɲini ka Mali kunnafoli dɔn bɛɛ ka capter aw ka émission fɛn fɛn bɛ tɛmɛ a ka ca Ala fɛ an b'a suivre c'est très important vous faites partie des meilleurs médias au Mali ici o kɔfɛ tuguni minnu sɔgɔlen don an na an lamɛnjɛkulu ka bɛɛ fo Mali bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma de an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na farali kuma tɛ yen farali kuma tɛ yen dɛ diɲɛ jamana o jamana jɔra ne ka constat kɛra mun ye c'est parti de ça là wagati min na bin kɛlen don jamanaw kan Faransi bin kɛra Faransi kan Faransi nana ni sɔrɔsi de o de ye Faransi filɛ yɔrɔ min na bi bi in na n'an b'a ta ni fierté États-Unis George Washington an don n'a nataw la an da bɛ don olu la donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an ka autorité bɛ niveau mun na an ka da u la an ka tugu nɔfɛ yɔrɔ dɔw la u fɛnɛ k'an faamu an ka muruti bolo dali la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana kumabɔ hakɛto bɛ na salala Mamadu an b'i fo kosɛbɛ Mohamed Bill Tarawele ale de kun b'an bolo kɔrɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts o coordinateur général do sigida filanan ni commune de ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'aw kun sɔgɔlen don Mali kunnafoni TV de la nin wagati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmaayaso fo ka an ka caméraman technicien k'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu